Amalmo ami Florida manwatina malikono malako bon yakuba daw mankande do kabo alibi ka folidi anga abonné fenfema munu be ka on sur Facebook sans fait munu be ka sur YouTube sans fait munu fana ye anga groupe WhatsApp konona fo le krangare den ka taka daw makani ala fe alibi siliba min kelen ni ama ina ala fe ala ka anyona chama ala ka yira ona kayin ala fe anga jamano ala ka basiki alibi fenfen be ni ka fo layin do be la jinatige hera nyini ni sraka ama ina ala fe ala ka so ka ala ka sika noya ani yere ye alibi anga jamano ame sika kan ala ka basiki sabula basiki no na jamano kono worobe ka sababu ye femmi alibi kayere ye olu be sika yirwa soro jamano kono wa jamano fana be sika ta nyefe o ni baro be ka jamano kono e kada la ka fo o be jamano nyita kono o de kofo o kuma konna e karala ka fo fuli koni ama blawye alibi anga bonu ame sege ga fulu ma tun amnu be ga su anga réseau sans fela kanga actualité su actualité munu mi talike alibi abe munu kalama femi entrepreneuriat re kuno fuli ka se ka o di o ma wa entrepreneuriat re kon na me bara munu ke ina fo ka ta se carte visa ferlima ani ka se ka recharger ka mogo deme alibi entrepreneuriat o kum konana ka mogo deme alibi publicité kelila e réseaux sociaux sans fait alibi infographie baraw ni aye ka fo affiche logo kata se calendrier ma ana nyona chama fe baro kelma alibi ambi au fo bela mamnu dana daw ka o bara nunu kalfa ona kata se video montage fana ma ka olu baro ke alibi ka spot publicitaire fana ko fana glam mama fe dana da ka no kum konana alibi foli kone ama takadi aw ma ni ala kono sora ma dona to wala amna fe kono production woro ke fɛn minnu bɛna se ka aw misi wasa ale bɛ ka programme entrepreneuriat dɔw fana bila sen na minnu bɛna kɛ sababu ye ale bɛ ka aw fana dɛmɛ aw ka entrepreneuriat baara la sabula diɲɛlatigɛ ye fɛn dɔ de ye a maa minnu bɛ su i bɛ kalan sɔrɔ olu bolo fana i fana bɛ wuli ka taa dɔnniya ɲini walasa ka se ka na a tila e n'olu fana ɲɔgɔn cɛ an bɛɛ siri ɲɔgɔn na sira dɔ fɛ an ka hɛrɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ni bɛɛ ye hɛrɛ sɔrɔ i b'a sɔrɔ o de ka ɲi mais maa kelen ka hɛrɛ i ka d'a la k'a fɔ o ye hɛrɛ kuntala surun de ye ama ɲini ala fɛ ale bi an ka laɲini fɛn fɛn bɛ yen ala ka se ka o nɔgɔya an bolo ni san ɲɔgɔnna caman an b'a ɲini ala fɛ ala ka se ka o nɔgɔya an balimaw an bɛ foli d'aw ma n ye kɔlɔsili dɔ kɛ k'a ye k'a fɔ mali la mɔgɔw bɛ publicité min bɛ kɛ Facebook sanfɛ mɔgɔw b'a banaliser kojugu sabula ni ko banalisation c'est à dire o b'a ta ni kulonkɛfɛn ye kojugu u bi a minɛ k'a mafiyɛnya kojugu quoi ima ye mɔgɔ b'a fɔ cɛ n bɛna nin fɛn booster n bɛna nin booster n bɛna nin kɛ n ka publicité kɛ Facebook sanfɛ walasa mɔgɔ k'an ye mɔgɔ k'a ye ka ɲɛ baara bɛɛ n'a a taabolo de don wa baara bɛɛ n'a kɛcogo de don wa foyi si tɛ diɲɛ in kɔnɔ ni fɛn min tɛ kalan k'a fɔ mɔgɔw ɲinɛ diɲɛlatigɛ fɛn fɛn de bɛ yen ni e de bɛ fɛ ka hɛrɛ sɔrɔ a sira fɛ a kɛra tɔgɔ ye o a kɛra dɔnniya ye o a kɛra jɔyɔrɔ ye o a kɛra wari ye o a ɲɛɲini i k'a ɲɛdɔn i k'a kalan n'o kalanni baara tan t'i bolo walima fɛn min fɔra ni tɛ se k'o kɛ maa gɛrɛ la maa min b'a ɲɛdɔn minnu bɛ se k'i dɛmɛ ni danayama de don ni danaya b'a tigi kan a bɛ se k'i dɛmɛ i ka baara hukumu kɔnɔna na cogo min na o de ka fisa n'an b'o fɔ sabula anw bɛ publicité domaine na marketing digital la sabula n'i y'o fɔ o ye ale bi fɛn fɛn ye ale bi an ka sanni ni an ka service sanni feere baaraw ani an bɛ ci minnu ɲɛnabɔ mɔgɔw ye ni olu bɛ se ka yakubaya olu bɛ se ka sanga sɔrɔ internet sanfɛ cogo minnu na a bɛ se ka kɛ internet site créeli ye a bɛ se ka kɛ réseaux sociaux ye a bɛ se ka kɛ bloguw ye a bɛ se ka fɛn wɛrɛw ye publicité minnu bɛ yen minnu bɛ kɛ gratuit ye minnu fana ye payant ye ninnu bɛɛ ye baaraw ye minnu bɛ se ka sanga sɔrɔ internet sanfɛ n'an b'a fɔ ko marketing digital fɛrɛ bila réseaux sociaux internet sanfɛ pour que an bɛ se ka ye cogo min na an bɛ se ka service dɔw sɔrɔ an bɛ se ka yiriwa dɔw sɔrɔ o baara ninnu hukumu kɔnɔna na an bɛ baara kɛ fɛn min kan ka caya fana o ye publicité ye n'o ye Facebook ta ye an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman an b'an wele service la u b'a essayer k'a banaliser k'a ko kɛ i n'a fɔ ko gɛlɛnba tɛ u b'a nɔgɔya u yɛrɛ bolo kojugu parce que olu bolo ko réseaux sociaux de Facebook de dɔrɔn voilà avec un téléphone b'i bolo i bɛ se ka fɛn ta ka kɛ de Facebook bɛ yɔrɔ min na bi diɲɛ kɔnɔ n'i ye diɲɛ entreprise baw tɔgɔ fɔ a b'a la ni a entreprise a yɛlɛmina tɔgɔ yɛlɛmina ka kɛ Meta ye fɔlɔ la an tun bɛ réseau social min dɔn ni a bɛ fɔ o ma Facebook yɛlɛmina ka kɛ entreprise min ni u y'a tɔgɔ kɛ Meta ye
a créé la ni tɔgɔ fɔlɔ min o de ye Facebook ni a kɛra 2004 san 2004 o kɛlen kɔfɛ 2007 san 2007 o ye publicité daminɛ donc Facebook créé an bɛ se ka fɔ ani bi cɛ 2004 2024 ça fait 20 ans san 20 o san 20 in kɔnɔna na Facebook fait partie de l'une des plus grandes entreprises minnu bɛ milliards d'abonnés de b'a sanfɛ a sanfɛ des milliards d'abonnés milliards bon Facebook bɛ réseau min englobe sisan Meta Facebook b'a la Instagram b'a la ale ni fɛn min ye WhatsApp ye WhatsApp dɔw b'a classé messagerie domaine na c'est à dire que application min don a dabɔra ka messagew ci ɲɔgɔn ma photos ci ɲɔgɔn ma fichiers fɛnw ci ɲɔgɔn ma mais olu fana bɛ kɛ sira wɛrɛw fɛ donc an y'a ye Mali la i b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ juste téléphone ta n bɛ fɛ ka publicité kɛ Facebook sanfɛ parce que voilà n'u ye fɛn dɔ posté u ka page kan dɔrɔn u b'a ye a bɛ sɛbɛn a duguma ko booster donc u bɛ téléphone ta u b'a digi u bɛ fɛn kɛ u bɛ ka fɛnw kɛ o cogoya la o y'a bannen maintenant problème ye jumɛn de ye sisan n'u nana problème sɔrɔ supposons u bɛna fɔ ko non ko la page est désactivée vous ne pouvez plus faire de publicité i tɛ se ka publicité kɛ tuguni walima o y'a ye o tɛ ka vue sɔrɔ o b'a ye mɔgɔ tɛ k'o contacter bilen bon o bɛ sɔrɔ ka ɲɛɲinini daminɛ sisan o b'a ɲɛɲini cogo di o b'a ɲini k'a dɔn maa min b'a dɔn n'olu ye ka faamuyali sɔrɔ la o b'a essayer ka olu approcher tuma dɔ la u bɛ mɔgɔ dɔw approcher minnu bɛ yen u t'a ɲɛdɔn mais olu fana bɛ min dɔn a la o ye a téléphone laban nin ye olu fana b'u yɛrɛ ka dɔnbagaw ye k'o b'a ɲɛdɔn voilà u bɛ sira dɔ ta a tɛ taa ɲɛfɛ u tɛ ɲɛ sɔrɔ a la o de la dɔw bɛ yen u bɛ munumunu finalement f'u bɛna se anw ma ka ɲɛfɔ anw ɲɛna donc u n'a ɲɔgɔnna caman bɛ yen n ye a mɔgɔ caman ka problème résolu nin ko sababuya la mɔgɔ tɛ se ka Facebook Meta jateminɛ ko nin entreprise belebeleba in a ye san camanba de ta k'a se k'a bila sen na cogo di k'e kana wuli ko e b'o ko heure damadama kɔnɔna na k'e bɛna wuli ko b'o bɛɛ ɲɛdɔn hali mɔgɔ bɛ fɛn min kalan i bɛ baara min kalan i tɛ se k'a ɲɛdɔn heure damadama kɔnɔna na i ka expérience kɔnɔna na a kɛli kuma bɛɛ o de b'a to i bɛ bɔ fɛn dɔw kalama fɛn minnu bɛna kɛ sababu ye ale bɛ k'i dɛmɛ a baara hukumu kɔnɔna na donc o la o mɔgɔw b'o ko ninnu kɛ sisan o b'a ye laɲini tɛ sabati o bɛ approcher donc approche n gɛrɛɲɔgɔnya kɔnɔna na n nana faamu k'a ye k'a fɔ de 1 mɔgɔ b'a banaliser de 2 mɔgɔ caman bɛ ɲɛnabɔ ko a bɛ kɛ ni téléphone dɔrɔn de ye de 3 budget wari bɛ tigɛ cogo min na Facebook bɛ wari tigɛ cogo min na u t'a dɔn Facebook yɛrɛ ka algorithme n'o ye système robot minnu b'a la minnu bɛ to ka fɛn ninnu gérer u ye u t'a dɔn a bɛ fonctionner cogo min na donc n'i tɛ fɛn min de a bɛ fonctionner cogo min na e kɔni bɛ k'a sanfɛ i tɛna se k'a fɔ k'i bɛ ɲɛ sɔrɔ la a sira dɔ fɛ o de la an ka se ka mɔgɔw lafaamuya n'a bɛ fɛ ka ɲɛdɔn Facebook publicité ɲɛdɔn soit a y'a ɲini k'a kalan walima a y'a kalan kalifa mɔgɔ la mɔgɔ minnu bɛ se k'a ɲɛfɔ aw ɲɛna ka ɲɛ kosɛbɛ publicité bɛ kɛ Facebook sanfɛ ni téléphone ye bi téléphone bɛ baara baden de kɛ baara camanba de bɛ yen téléphone bɛ se ka kɛ mais publicité kɛli Facebook sanfɛ publicité ni publication a y'o danfara bɔ ɲɔgɔn na o tɛ kelen publication ye dɔrɔn ye juste i ka photo i ka texte walima vidéo juste k'a poster dɔrɔn k'a bila ani ka peut-être texte publicitaire dɔ kɛ k'a accompagner o y'a bannen mais n'i y'a mɛn Facebook ka publicité o kɔrɔ ye k'a fɔ e bɛ wari de sara walasa Facebook bɛ se k'i ka fɛn yira mɔgɔw la ani yɔrɔ minnu ka di e ye ka kɛɲɛ n'i ka sɔrɔ ye a bɛ kɛɲɛ n'i ka sɔrɔ de n ye sanni caman sɔrɔ n ye abonné caman sɔrɔ n ye nin caman sɔrɔ a bɛ dépend souvent i ka sɔrɔ de la ani e bɛ ka fɛn min yira mɔgɔw la est ce que o fɛn ka ɲi c'est vrai a b'a fɔ a bɛ boosteli kɛ a bɛ publicité kɛ mais est ce que n y'a kɛ mais n ma mɔgɔ sɔrɔ n y'a kɛ bon n ma service sɔrɔ mais est ce que e bɛ ka fɛn proposer mɔgɔw ye est ce que c'est convaincant donc o bɛɛ b'a la donc an bɛ se ka min fɔ n'i bɛ fɛ k'i lancer publicité sanfɛ Facebook ka publicité la fɛn damadama bɛ yen i kan k'o dɔn a fɔlɔ ye min ye i kan k'a ɲini k'a dɔn Facebook ka algorithme a bɛ fonctionner cogo di c'est à dire que n'i ye publicité lancer Facebook b'a gérer cogo di walasa ka mɔgɔw contacter wala mɔgɔw ka se k'i lasɔrɔ i kan k'o fɛn o ɲini k'a dɔn o bɔlen kɔfɛ i kan ka fɛn min fana dɔn o ye ale bi publicité n y'o fɔ publicité ni publication a ka danfara don ɲɔgɔn na publication o ye juste ka fɛn bɛɛ la publicité o ye juste ka
i bɛ wari sara a b'a yira mɔgɔw la ni mɔgɔ min y'a ye ne intéressé don o bɛ i contacter donc a kan k'a dɔn k'a fɔ fɛn minnu bɛ bila a sanfɛ o ye ale bi jaw texte ɲɛnamaw image ɲɛnamaw photo ɲɛnamaw dɔw bɛ o yɔrɔnin aspect o b'a banaliser o t'a kɛ ka ɲɛ donc photo minnu yɛrɛ bɛ ka bila image minnu video min bɛ i b'a sɔrɔ a qualité yɛrɛ man ɲi wa i k'a dɔn k'a fɔ n'i b'a bila réseau ninnu sanfɛ taille dɔw bɛ yen k'a i kan ka respecter de format dɔw de bɛ yen image ninnu na video ninnu na i kan k'olu format respecter walasa a ka se ka optimiser ka ɲɛ n'o ye k'a fɔ a ka se ka présenter ka ɲɛ mɔgɔw la a ka se ka bouger cogo di réseau sanfɛla la i kan ka olu fana ɲini k'olu dɔn olu kunnafoniw bɛ yen a dogolen tɛ Facebook yɛrɛ kɔnɔna na u ka site kɔnɔna na u b'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna i kan ka kɛ cogo min na i kan ka kɛ cogo min na u b'a bɛɛ ɲɛfɔ a détail u b'a bɛɛ di pour que i ka fɛn kan ka optimiser ka ɲɛ wa u bɛ to ka conseil fana di mɔgɔw fana ma donc ja minnu bɛ bila video minnu bɛ bila i jija a ka kɛ qualité ye a ka kɛ fɛn ɲɛnama ye o mɔgɔ kana o banaliser n'i t'a ɲɛdɔn infographe bɛ yen minnu bɛ image ɲɛnamaw dilan e nana cɛ e bɛ ka sɛbɛ ko de kɛ e bɛ fɛ ka wari ɲini fɛn na e bɛ taa ka taa image kirikara dɔ ta fɛn minnu bɛ yen minnu cɛ man ɲi non mais il faut i ka image de bɛ ka tourner réseau sanfɛ a kɛ ka ɲɛ pour que mɔgɔw ka ye c'est ça qui est important o de ka fisa ni Facebook tun ye Meta tun y'a daminɛ na a ma kɛ ka ɲɛ an bɛɛ bɛ ka tugu a nɔfɛ k'an bɛ fɛn ɲini a la an tun bɛna ɲɛ sɔrɔ c'est parce que u y'a kɛ ka ɲɛ a ɲɛna fɛn ɲɛna bɛɛ tugula a nɔfɛ donc mɔgɔw fana kan ka o yɔrɔnin fana ɲini ka dɔn i bɛ image minnu bila i bɛ fɛn minnu bila i kan k'a dɔn o bɔlen kɔfɛ i ka budget i bɛna musaka mun concentrer a la Facebook ka publicité ye $1 par jour dollar kelen tile kɔnɔ donc en fonction de i se mana kɛ min ye n'a ye diya a bɛ se ka kɛ $2 ye $3 ye $4 ye $5 $10 fo ka taa se $500 ma o de y'a limité ye mais a fana bɛ dépend zone la budget hakɛ dɔ bɛ yen par exemple $500 ninnu fɛn ninnu o tɛ sɔrɔla yɔrɔ bɛɛ la quoi parce que souvent o b'i ka page fana jateminɛ voilà o yɔrɔnin fana b'a la mɔgɔ dɔw bɛ u ka page yɛrɛ kɛcogo ma ɲɛ i b'a sɔrɔ logo image de profil logo ɲɛnama tɛ yen image de couverture a ma kɛ ka ɲɛ a tɛ taille respecté paramétrage fɛn fɛn kan ka kɛ page kɔnɔ paramétrage essentiel principaux olu si ma kɛ ka ɲɛ page kɔnɔna na donc n'i ka page ma fɛn ka ɲɛ olu bɛɛ de b'a la donc n'i bɛ baara kɛ i bɛ baara kɛ ka ɲɛ donc paramétrage ninnu fana i bɛ hakili to olu la contacts kan ka don yɔrɔ minnu na information minnu kan ka don i b'o information don o yɔrɔ la donc o y'a yɔrɔ dɔ ye i fana kan ka hakili to o la yɔrɔ dɔ fana ye o ye ka connecter WhatsApp la mɔgɔ caman b'o de kɛ messagerie voilà soit i bɛ se ka connecter i ka Instagram na parce que n'i ye publicité kɛ Facebook sanfɛ Instagram fana i bɛ se ka connecter o la pour que i ka audience dɔ fana sɔrɔ yen yɔrɔ la donc i kan ka yen fana dɔn donc i ka budget maîtriser budget maîtriser tɛ k'a fɔ juste Facebook don o don bɛ nin d'i ma mais a paramétrage bɛ yen k'a fɔ Facebook ɲɛna n bɛ fɛ i ka budget i ka tigɛ budget global n bɛ nin wari in d'e ma i ka a bɛɛ consacrer n ka publicité la ou bien n b'a fɔ publicité Facebook ɲɛna bon voilà chaque jour i ka nin tigɛ n kun ni mɔgɔ ye ma ye n ka fɛn ye i kana n ka wari tigɛ ou bien k'a fɔ Facebook fana ɲɛna voilà donc chaque le 31 voilà ou bien ni n ka montant sera nin na n ka facturation a kɛ ninnu bɛɛ ye baaraw ye minnu bɛ kɛ wa olu paramétrage ninnu bɛ kɛ Facebook Ads de kɔnɔ le Facebook ADS n'o ye business manager nu a bɛ kɛ campagne bɛ lancer yɔrɔ minnu na o yɔrɔ tɛ kɛ téléphone na o yɔrɔ bɛ kɛ ordinateur la publicité bɛ lancer yɔrɔ kelen min na téléphone na o ye i ka page kɔnɔ o y'a sɛbɛn duguma dɔrɔn ko boost i b'a ye a yɔrɔ filanan ye min ye o ye business suite de ye o ye Facebook fana ka outil dɔ de ye a ka application dɔ de ye messagerie gestion fɛn fana de don o yɔrɔ la publication bɛ se ka walima ka publicité programmer ka image ninnu fana ajouter ka photo fana ajouter o yɔrɔ la donc yen yɔrɔ la a bɛ kɛ mais o bɛ kɛ ordinateur la yɔrɔ sabanan fana o ye campagne ye o ye c'est un peu complexe mais o yɔrɔ a yɔrɔ ɲɛnama yɔrɔ dɔ ye o fana ye o ye campagne ye lancer yɔrɔ ye donc o yɔrɔ fana o yɔrɔ dɔ fana y'a dɔ ye. Donc en fait il y a beaucoup de choses dans le paramétrage baden de b'a kɔnɔ fɛn caman de b'a kɔnɔ maa min b'a baara kɛ kuma bɛɛ o de bɛ se ka a ko ninnu bɛɛ ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn wa Facebook fana bɛ mise à jour kɛ kuma bɛɛ chaque fois o bɛ mise à jour kɛ o de kosɔn an minnu b'a ɲɛdɔn an b'a kɛ kuma dɔw la ni faamana ma dɔrɔn i bɛ taa don ka taa ye o ye fɛn kura dɔw de kɛ parce que Facebook dɔrɔn tɛ réseau ye diɲɛ kɔnɔ réseaux sociaux wɛrɛw bɛ yen minnu Facebook ɲɛ bɛ olu fana la concurrence ni fɛnw bɛ yen donc chaque fois a bɛ mise à jour kɛ k'a ka fɛnw dilan ka ɲɛ pour que a yɛrɛ fana ka se ka jama sɔrɔ Facebook yɛrɛ fana bɛ publicité kɛ pour que mɔgɔw fana ka se ka na publicité kɛ ale ka plateforme sanfɛ sabula a fana bɛ ka wari de ɲini o ale bɛ ka wari de ɲini anw kun mais munna anw fana t'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn walasa an bɛ se ka wari sɔrɔ ale ka fɛnw sababuya la donc
ko bɛ kɛ o cogoya de la donc mɔgɔ minnu bɛ fɛ k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn a y'a ɲɛɲini a k'a kalan o de ka fisa an kun bɔra ka juste ka nin walawalali ninnu kɛ aw ye aw bɛ fɛn fɛn kɛ diɲɛlatigɛ la a kana banaliser k'a kɛ i n'a fɔ ten de don non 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 n'i b'a dɔn k'a fɔ i bɛna hɛrɛ ɲini fɛn fɛn na i b'a ɲini k'a ɲɛdɔn k'a kalan o de ka fisa kalan yɛrɛ temps tɛ mɔgɔ dɔw bolo yɛrɛ ka temps ta dɔrɔn ka fɛn dɔ ɲini k'a ɲɛdɔn ka i ka fɛn ɲina a dɔw bɛ se ka temps ta a dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ a fana ka teli mais i ka ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn o de ka fisa quoi ni fana t'a ɲɛdɔn i b'a dɔn temps t'i bolo mɔgɔ caman bɛ yen u b'a ɲɛdɔn mais temps bɛrɛ t'u bolo k'a kɛ mais o b'a kalifa mɔgɔ dɔw la minnu fana b'a ɲɛdɔn minnu bɛ baara kɛ u ye donc a ko bɛ kɛ o cogoya de la an kun bɔra k'o de fɔ an b'a ɲini ala fɛ ale bɛ faamuyali ko ɲuman ala ka nɔgɔya an ye ala k'an bɛn ni video ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛnɛ kan